محمد وآله وصحبه أجمعين. أيها المشاهدون الكرام أينما كنتم نحييكم بتحية السلامة والإسلام، وتحية الإسلام السلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمبالما تلينيتا فلباو أني سونجالي سيوالين بدو كا ألاو تالا تانو كما ساينفوني كا بركادا soli ani nema caman ba ka deli Allahu taala fɛ a ka kɛ alakira ka Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wasallam ana ka sahabaw ani a dungew ani mɔgɔ mɔgɔ tugura alakira kɔ fo ka se alikiyama don ma ka ala deli ala ka aw ni anw sɔrɔ o jama la, ala ka yafa an ka jurumu ma k'an magoto ka hinɛ an ka tabaw la ka labanko ɲuman d'an yɛrɛ ma. Tile ɲɛta filɛbaw an nisɔndiyalen bɛ aw bisimila ko kura an ka jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan, jamukan min n'an b'a wele k'a fɔ dɔnnibaw ka kɛnɛ. Dɔnnibaw ka kɛnɛ ye jamu ye anw bɛ min sigi tele ɲɛta la dɔgɔkun dɔgɔkun anw bɛ dɔnnibaw bisimila an n'u ka jɛ ka baro sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ diinɛ ani hadamadenya yɛrɛ taabolo ɲumanw kan. O de y'a to sigi tɛmɛnen an wulitɔ tun ye layidu di kɛ aw ma ko ni ala man ka jɔnya jira na bi an n'an ka karamɔgɔ dɔw bisimila ani min na baro kɛ walanda ka walanda min bɛ aw ni anw bɛɛ lajɛlen nafa. O layidu timɛ hukumu kɔnɔna la an nana ko kura bi ni ala sɔnna ma n'an ka karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn bolo an ka alimamu diinɛ lasela don alimam Sayid Jɔngo. Sheikh Sayid Jɔngo ale tɛ mɔgɔ kura ye nin kɛnɛ in kan ka d'a kan n'a ye sigi dɔw kɛ ka tɛmɛ, wa an b'a jigiya ni Alahu taala sɔnna ma sigibagaw bɛ kɔfɛ fɛnɛ nin sigi ninnu kɔ insha Allahu taala. Ni ala sɔnna bi n'a bɛna baro kɛ walanda kɛrɛnkɛrɛnnen kan, walanda min n'a nafa ka bon kosɛbɛ ka sanga ni anw yɛrɛ bɛ ka ɲɛnamaya kɛ waati min na sisan. Nka sani an k'an da don walanda in na ladala an bɛ kuma ɲɛbila ni folikan ni dongandi an ka karamɔgɔ ma. O kɔfɛ an bɛna kuma walanda min kan an n'o da u tulo kan ale yɛrɛ na tila k'a da don o la inshallah. Sheikh Sayid, salamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sallim. Ayyuhal mushahidun, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa Ya Rabbi, barakatuh. an bɛ ala deli ala k'an ka limaniya jidi. Amin amin ya rabbi. An bɛ ala deli ala k'an ka limaniya jidi. Amin amin amin. An bɛ ala deli ala k'an ka jinumu yafa. Amin ya An bɛ rabbi. ala deli ala k'an ka jinumu yafa. Allahumma amin. Ka lamɛnbaw fo. K'an ka ɲɛmɔgɔ a Sheikh Ibrahim Kone, Ibrahimu Jire. Jire. Awɔ. N da bɛ ɲini ka deli Kone de la. Ko bɛ faamu. Jire awɔ a b'a fɔ. An ɲɛmɔgɔ Ibrahimu Jire. Awɔ. Ayiwa an b'a fo dɛ. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Ko dɔgɔnɔw bɛɛ lajɛlen b'a fo. Awɔ awɔ. Ka arajo ka tele ni arajo baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo. De ɲɔgɔn sɔrɔ ye damu ye. K'an lamɛnbaw fo kura kura ye. Ustaz Abubakari limaniya ala deli o la dɛ. Allahu akbar. Allahumma inna. Limaniya ala deli o la. Kira yɛrɛ bɛ ala deli o la. Allahu akbar. Ni limaniya n'i ye o sɔrɔ a ɲɛna. Ala k'an sɔn ala ya. Wa ni limaniya bɛ n'a ɲɛna e bolo fɛn o fɛn bɛ e la a b'a kɛ ɲuman ye. Ni limaniya ɲɛna adamaden bolo fɛn fɛn b'i la o bɛ kɛ ɲuman ye. A bɛɛ bɛ kɛ ɲuman ye. Allahu akbar. Nafolo min dila masa Sulemani ma, masaya min dila masa Sulemani ma, Awɔ. o masaya kelen de dila Firawuna ma. Allahu akbar. Dɔ in ta ni nabi ɲumanya ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ka masaya A yɛrɛ sira bolo. a y'a nafa. Wari caman min dila Karuna ma, Awɔ. o wari caman ɲɔgɔnna de fana dila Usman ni Abdurrahman bun Buna awfu ma. nin ta A y'a a nafa. y'a nafa. Allahu I y'a dɔn akbar. bana sababuya la an bɛ taa sira caman fɛ. An ka bana tɛ Ayuba ta bɔ. Mais Inna lillahi wa inna bana in ilaihi kɛra hɛrɛ ye a ma. Ayiwa ma. O de la n'i ye hadamaden ɲɛnen ye ko fɛn min b'a bolo ko a k'a nafa wala limaniya don a bɛ komi limaniya bɛ e encadré. O de la ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam ko muminu ka ko bɛɛ ye kabako ye. N'a ye hɛrɛ sɔrɔ hɛrɛ in ti Ajaban li amri al-mu'min. Inna amrahu kullahu khair. awala. La hawla wala quwwata. Ni hɛrɛ nana Aha. a bɛ ala barikada dɔ hɛrɛ. Dɔ farala hɛrɛ in kan. Ni bɔnɛ nana ni balawu nana a bɛ sabali min kɛ k'a kunbɛn ala a bɛ laban ka saraba sɔrɔ a la. O de la maa ka ala deli limaniya la ni limaniya sɔrɔla e b'i lahala o lahala la a b'i nafa. Ala ka limaniya da. Amina ya rabbi. Ala ka limaniya da ma ya rabbal alamin. Amina ya rabbi. Sheikh ni yɛrɛ t'an sigi kun ye limaniya baro mais Awɔ. c'est à dire donga yɛrɛ bɛ adamaden bila kuma dɔ i bɛ miiri i bɛ fɛn caman sɔrɔ. Awɔ. Ala ka ni sara halisa. Amina ya rabbi. An b'i fo. Ami amma. Folikan in diyara an ye kosɛbɛ. Inshallah. Jazakumullahu kulla khairin. Marhaba. Ayiwa an bɛ tele ɲɛta filɛba bɛɛ ladɔnniya k'a fɔ bi ani Sheikh Sayid Jɔngo de bɛ baro sigi la. Baro bɛna kɛ mun de kan anw bɛ lahɔrɔma kalo dɔ bantɔ dɔ daminɛtɔ
lahɔrɔma kalo min bɛ ka ban o ye zulhijja ye min daminɛtɔ don o ye muharamu ye nin fila bɛɛ ye ala ka lahɔrɔma kalow de ye kalobaw de don min banna ale kɔnɔna la ala batoba tun bɛ yen n'o ye hiji ye an bɛ ala deli maa minnu ye hiji kɛ ɲina ala taala k'a minɛ n'u ye minnu ma sɔrɔ ka kɛ ala k'a nɔgɔya n'u ye san nataw la n'u ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ Ustaz Sayid an bɛna baro si kɛ hiji kɔfɛ hijiden kan ka kɛ cogo di parce que Mali la ɲina a bɛ i n'a fɔ maa 13 ni dɔɔni ala y'a latigɛ olu taara hiji wa san wɛrɛ fɛnɛ maa 13 ni dɔɔni olu bɛ taa hiji tuguni ala ni cɛ a ka kan walanda kɛrɛnkɛrɛnnen ka bila u ye barosi kɛrɛnkɛrɛnnen ka kɛ u ye k'u bilasira inshallah hiji ta bannen fɛn dɔw kan ka kɛ hiji kɔfɛ o de y'a to an ye nin baro in kɛrɛnkɛrɛnnen o y'a kɛnɛ kan bi ɲininkali fɔlɔ an ka baro kɔnɔ mun yɛrɛ de la mɔgɔw bɛ hiji Ustaz Tolo ni ɲininkali jaabi o yɛrɛ bɛ walanda in ban koyi ni ɲininkali jaabi yɛrɛ dɛ o bɛ mun bɛ hiji kɔfɛ a b'a ban quoi n'an sera k'a jaabi ka ɲɛ Allahu akbar teliya la an ye maaw ka lahala jate bɔ o tɛ bɔ mɔgɔ 6 kɔnɔ quoi hijitalaw hijidenw n'i y'u tilan maa nasɔn 6 ɲɔgɔn o tɛ bɔ a kɔnɔ bisimila a fɔlɔ maa min bɛ taa hiji la ko tiɲɛna n b'a fɛ ka tubi Allahu akbar n b'a fɛ ka jinimu yafa ɲini k'o de sɔrɔ wa ye Ustaz nin tigi a fɔ a ye k'a ka tubi minɛna Allahu akbar k'a ka jinimu yafa la tubi minɛna jinimu yafa la Allahu akbar ni min kɔni taa kun ye n ye denmisɛnya kɛ tan n ye lahala dɔ kɛ tan ko dɔ de bɛ tan nɔ n yɛrɛ jɔrɔlen don e jɔ n ka taa nin yɔrɔ in na ka taa jurumu yafa ka taa jinimu ka tubi ka segin ala ma a fɔ ko olu ka tubi minɛna Allahu akbar u ka jinimu yafa la ala ka yafa n'u ye hali sisan mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen ale ta ye a y'a mɛn ko duwawu bɛ jaabi ale kɔni ale y'a kibaruya mɛn ko nin yɔrɔ ninnu na ko duwawu tɛ segin fiyewu n'i taara duwawu bɛ jaabi yɔrɔ 48 sariya ka yɔrɔw la duwawu jaabi yɔrɔ ni duwawu jaabi wagatiw don hiji y'a tilan kɛ a sulusu ta quoi a tilan sabanan a tilan saba hiji y'a tilan saba ta hiji ye sulusu ta ni hiji ye sulusu ta donc idan ni maa min kɔni taa kun ye ko ne bɛna taa de n bɛ ala deli hɛrɛ ɲini na wa gɛlɛya wuli la wa a fɔ o tigilamɔgɔ fana ye k'a ka duwawu jaabi o y'an ka groupe mɔgɔw de jeunes de b'o cogo la ka caya jeunesse bɛ taa min kama ka caya yɔrɔ in na duwawu bɛ jaabi dɛ u bɛ taa projet yira ala la ko a ɲɛna Allahu akbar abushiru ko duwawu jaabi la koyi a ye nisɔndiya ko a y'a yɛrɛ nisɔndiya ko a ka duwawu jaabi la duwawu jaabi la koyi a yɛrɛ na i donna rawda kɔnɔ wa i donna makamu Ibrahim na wa i taara multazam na alkaba da la wa tawafu kɛtɔ wa arafa kɛnɛ kan wa bantɔ wa arafa wulada wa musdalifa sɔgɔma wa setana bonyɔrɔ wa ayi kira ye yɔrɔ 6 de kɛ k'a bolo kɔrɔta duwawu la k'a tɛgɛ kɔrɔta ka mɛn yɔrɔ 6 o bɛɛ bɛ hiji kɔnɔ hijidenw y'o bɛɛ kɛ o teliya la multazamu yɔrɔ la kira mɛnna k'a ko hadisi bari ka mɛn ka duwawu kɛ kelen multazamu yɔrɔ la a fɔ alikaba dayanfan o ye alikaba dayanfan ye polosikɛ jɔlen bɛ kɛ kogoni min na ka na se dayanfan ma o tɛ sɔfa yɔrɔ la ala kira jɔla ka mɛn ka ɲɛsin alikaba ma ka tɛgɛ kɔrɔta ka ala deli maruwa yɔrɔ la a y'a ɲɛsin alikaba ma tuguni k'a tɛgɛ kɔrɔta ka ala deli arafa wula fɛ a ye heure 3 heure 4 kɛ ala deli la musdalifa sɔgɔma Allahu akbar Uzatolo e ka mɔgɔ caman bolila sa musdalifa sɔgɔmada in kɔni ne t'a dɔn maliyɛnw bɛ boli dɛ ne t'a dɔn mun de bɛ mɔgɔw kɔ a yɔrɔ la quoi u bɛ ɲɔgɔn filɛ dɔrɔn ka girin ni k'a sɔrɔ kira jɔra yen nɔ ka duwawu kɛ fajiri selila a ye duwawu kɛ fo tile kun bɛ ɲini ka bɔ tuma min na a sɔrɔla ka bɔ Allahu akbar o kɔrɔ a ye heure 1 ɲɔgɔnna sɔrɔ yen a y'o sɔrɔ duwawu la dɛ o kɔfɛ jamuratu la a tile fɔlɔ jamuratul akabatul kubra la a jɔla yen nɔ ka umaru nana umaru jɔla u bɛ ka duwawu kɛ umaru e tɛ taa so de wa a ko a y'a to yen dɛ ko kira jɔla yan nɔ ka mɛn yan nɔ o ko umaru ye suratu bakara kalan hakɛ a y'o kɛ duwawu la a y'o de kɛ duwawu la a jɔlen don bon tuma na sisan sisan
ni maa min kɔni taa kun ye duwawu ye ko duwawu ye awɔ Uza Tolo ko duwawu bi jaabi a fɔ ye ko duwawu jaabila alhamdulillah abshiru a fɔ ye duwawu wallahi ko duwawu jaabira ala barika a la fɔ ye duwawu jaabila mɔgɔ sabanan awɔ o de ye ale y'a mɛn ko n'i ye nafolo mara ko wajibu de don k'i ka hiji kɛ ka bɔ i kan na ale taa kun ye farida yɛrɛ dili ye farida in ka bin ka bɔ a kan Usazu awɔ a fɔ o fana ye awɔ ko farida benna ka bɔ a kan na nin saba in kɔni saba ye k'u ni ce ninnu bɛɛ ka ɲi ninnu mais saba wɛrɛ bɛ yen dɛ dɔw ta kun ye turusiya de ye jumɛn turisiya ka taa filɛ ka kaba ka filɛ k'a kɛ ne yɛrɛ yira ye ala k'an sutura turisiya a siya bon e b'a ye tamasiyɛn b'o la an bɛ bakiya an bɛ arafa an bɛ fɛnkɛ o bɛ sogola ni photo taw ni fɛnkɛw ni mémoire labɛnw ni an b'a fɔ o tigilamɔgɔ fana ayiwa e fana segila ni mémoire ye dɛ i taara min kama i y'o ye i na mɛn k'o lakali dɛ usada hakɛ to i ka kuma latigɛ tɛ an y'a ye i bɛ mɔgɔw ye arawudɔ kɔnɔ doni misala la an kumana kan sa a doni ka gɛlɛn bi pour que k'a lasɔrɔ fɔlɔ a kun ka nɔgɔn kosɛbɛ mais dɔw bɛ don arawudɔ kɔnɔ san'u ka seli daminɛ dɛ u bɛ vidéo kɛ daminɛ an filɛ arawudɔ kɔnɔ dɛ anw sera ka don anw b'a kɔnɔ yan yɛrɛ de arawudɔ ye sɔsɔli t'a la dɛ a tapi couleur filɛ nin a fɛngɛ filɛ an y'o ye ala nin ye mɔnɛ ye dɛ wallahi Usazu ni kɔni ne kɔni ni yɔrɔ mɔnɛ in a mɔnɛ min bɛ ne na ne t'a dɔn mɔgɔ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ cogo di depuis yan e bɛ sɔmi k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw u ta kun ye turisiya gansan de turisiya de la hawla ye wala mɔnɛ ye dɛ olu tɔw na bɔn olu sogola ko ye o fɛn ninnu dɛ bɔn o tigilamɔgɔw awɔ o fana bɛ mɛn k'a lakali dɛ a b'a lakali bɔn e b'a la dɔrɔn e kɔni b'a san o san an ka o san hiji la an taara fɛnkɛ la ale kɔni b'a la dɔrɔn ale barisa turisi a ka turisiya mais ni ala ye maa min ka agence tigi ye n'i bɛnna n'a mɔgɔ wɛrɛ fɛnɛ i bɛ sɛgɛn dɛ parce que maa min tɛ ala bato ye ala bato la ka kuma man ca a ka kuma man ca i filɛ ka mɔgɔ saba fɔ nin kɔni tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la dɛ n'i y'a hijiden modèle sɔrɔ kuma caman i bɛ lafiya i bɛ lafiya Usazu dɔw bɛ yen olu tagala de yɛrɛ jira mɔnɛ bɔ Allahu akbar n ka kibaruya ka taa an ka dugu la ne ɲɔgɔn tɛ yen an ka waritigiw cɛla ɲɔgɔn tɛ yen n sinɛmusow cɛla ne ɲɔgɔn tɛ yen Allahu akbar donc et pourtant kira ye alakira sallallahu alaihi wasallam a ka hiji min n'a ko k'a ye n'a minɛ nin ye a ye nin mot in de ye a ye sindi nin mot in na a ko labbayika labbayika la riya'a fiha wala sumata kira de bɛ ka nin fɔ jama ye k'a jira ko ala ne bɛna n ka hiji kɛ yɛrɛ jira kana ye a la suma kana ye a la o fila bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ yɛrɛ jira ye a kɛ wagati la ko ne de filɛ nin ye suma ye a kɛlen kɔfɛ i y'a dɔn sisan mankutu ka to k'i mankutu fɔ i y'a dɔn sisan mɔgɔ dɔ ye a bɛ ka sufɛ nafilɛ seli a b'a fɛ a muso ka bɔ a kalama walima a b'a fɛ a teri ka bɔ a kalama ko a bɛ seli la o de tɔgɔ ye ko ko yɛrɛ jira mais a ye sufɛ nafilɛ in seli mɔgɔ si m'a ye dɛ dugu jɛlen kɔfɛ u bɛ baro la ko sunɔgɔ ne yɛrɛ ma sunɔgɔ surɔ kɔnɔ an ma se ka sunɔgɔ yɛrɛ ne wulila nafila seli la waati min surɔ o y'a sɔrɔ ja mankan min fɛ o de ye sumu a ye ninnu fila e t'a sɔrɔ baara yɛrɛ kɛ wagati la a y'a kɛ ala kama dɛ sitanɛ donna a la kelen kɔfɛ a bɛ na bɔn mɔgɔ dɔw ta kun ye an m'a dɔw ta lakali dɛ an karamɔgɔ a dɔw bɛ yen bon ala ka Yakuba in de bɛ sɔn ka kɛ boso ye walima kɔlɛ bɔrɔ ye i y'a dɔn dɛ Yakuba in kɔni ale bɔra hiji yɔrɔ la dɔrɔn a terikɛ a balimakɛ y'a ye ko Yakuba ko a filɛ ko nin hasidi filɛ dɛ dugumɔgɔ bɛɛ b'a kalama ko ne hiji la hali a ma se k'a fɔ ko laji Yakuba non boselu hali a ma fɔ ko laji Yakuba o tuma na e ta kun ye mɔgɔ k'a f'i ma ko laji wa la hawla wala quwwata cɛ n'u y'i wele ko laji ala ni ce n'u a bɛ
sabe ni ya fam ale nalen ka bɔ hiji la Awɔ. a dɔnbaga dɔ la o kama ko yaguwa Awɔ. a ko hasiriya de don o kan ka fɔ de la yaguwa Allahu akbar Bon, o la sisan Awɔ. hey i kɔlɔsi yɛrɛ jira la dɛ n'u y'i wele lajɛ alhamdulilayi bon k'a fɔ jama ka bɔ bɛɛ nin yɔrɔ in ne bɛ siran dɛ dɔ ye ne wele a bɛ k'a fɔ ko ale ka kunbɛnni jama ko misi 3 de fagala ko bɛɛ ma sogo sɔrɔ inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bon nin ye jumɛn ye sisan misi 3 o bɛɛ n'a ta dɔw ma sogo sɔrɔ ko dɔw ma ko mɔgɔw ma sogo sɔrɔ a b'a fɛ k'a fɔ ne ka fɛn na a kɛra jamako dan de bon sisan i b'a ye ko yɛrɛ jira t'a la yen ne m'a fɔ ko hiji kunbɛn ye an kana nisɔndiya jira mais mɔgɔ bɛ k'a kɛ forme min na foyi tɛ bɔ a la yɛrɛ jira kɔ walahi dɔw ka hiji bi tiɲɛ ko dɔw bɛ nafolo de labɛn fɔlɔ san'a ka taa awɔ bon e y'o de ye o an bɛ dɔ wɛrɛ kalama sisan uniforme bɛ dilan ka bila san'a ka taa bon sisan karisa mana bɔ hiji la a ka hiji kunbɛ fini de filɛ la uniforme bi an kɛrɛfɛ région dɔw bɛ yen u n'an kɛrɛfɛ jamana dɔw bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ n tɛ fɛ ka jamana tɔgɔ fɔ c'est à dire olu ka hiji labɔ hiji kɛlen kɔfɛ olu ta sera degré ma bi n'i taara hiji kɛ ka na fo diplôme de ka d'i ma a bɛ cadre ka bila i ka salon kɔnɔ ne de filɛ k'o f'i ye o bɛ yen bi ala i b'a encadrer ka bila salon kɔnɔ k'a fɔ karisa filɛ nin hijira nin san nin cogo la olu fɛ u bɛ hiji labɔ kɛ cogo dɔ la hijiden bɛ kunbɛn cogo min bi a commencé ka don an ka jamana kɔnɔ an ka yɔrɔ dɔw bɛ yen Mali yɔrɔ dɔw bɛ yen bi u bɛ uniforme de dilan k'a bila yanni u ka taga hiji la n'u seginna ka na u b'a kalan bɛɛ bɛ kunbɛnli kɛ n'a ye Usazu Tolo minnu tulo b'an kan na cɛ i bɔ nin na n'o tɛ walahi i ka bato bɛ taa a da fɛ nin baara fila a kɛ wagati la i ka yɛrɛ jira k'a b'i ka bato tiɲɛ o dama fana tɛ a kɛlen kɔfɛ i bɛ ka lakali tɔgɔja min ɲini a la mais e bɛ mun kɛ nin jama walahi ni faratila i ka bato bɛ taa a da fɛ Usazu e y'a dɔn ne bɛ tolo k'a fɔ n ko hadisa 6 bɛ yen ne t'a fɛ k'olu kalan la hawla wala quwwata hadisa 6 n'i y'olu ye dɔrɔn n'a page ne bɛ se ka yɛlɛ munna ni bɛ se ka barisa bɛ jatigɛ hadisaw don quoi o dɔ la kelen ko maa fɔlɔ minnu bɛ ɲɛngi kiyama jɔ wayi maa saba fɔlɔ min bɛ keru tasuma la tasuma na awɔ n'i y'a jateminɛ olu dun olu ka baraji a ka ca ka tɛmɛ bɛɛ ta kan la ilaha illallah muhammadur rasulullah mɔgɔ min sala ala kosɔn nin ye baraji ye koyi mɔgɔ min ye wari misiriw ni fɛnw jɔ nin ye baraji ye koyi mɔgɔ kalanna karamɔgɔ nin saba dɛ diɲɛ na baara ɲuman tɛ yen minnu bɛ nin ɲɛ o Allahu akbar baara ɲuman tɛ yen minnu bɛ nin ɲɛ dɛ Allahu akbar mais u y'a kɛ yɛrɛ jira kosɔn min kɛ ala ye nin saba bɛɛ jɛ hɛrɛ la alikiyama jɔ don a bɛ fɔ de i ka baara filɛ nin ye belebeleba e y'a fɔ de mɔgɔ k'a fɔ ko ne y'a kɛ de wa awɔ mɔgɔ ye fɔli min kɛ k'e y'a kɛ dɛ o de y'i ka baraji ye e ɲɛ b'i ka baara funufunu bɛna a bɛɛ cɛ ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un o tuma na mɔgɔ dɔw ka hiji ye mɔnɛ bɔ sigidaw la ne de don n bɛ seko la n ye waritigi ye n ye kabilatigi ye n ɲɔgɔnna tɛ yen n tɔgɔ duman ka fɔ e bɛ t'o la olu mɔgɔ gurupu a f'u ɲɛna k'u bololankolon bɔra a kɔrɔ tɛ ko hijiden man ka kunbɛn mais n y'a fɔ n ko a kɔrɔ t'o ye walima kɛli nin farati ko ala y'i kisi i sera ka na i ye saga faga mɔgɔw ye ka ala barikada ada se adi o kaɲi foyi t'o la mais k'a yɛlɛma ni yɛrɛ yira sira ye waso ɲagarelabɔ sira Usazu a fɔ o tigilamɔgɔ ye ni min kɔni y'a kɛ ni waso ye yɛrɛ jira ye k'ale bololankolon bɔra sabanan a wɔɔrɔnan gurupu filanan ka sabanan gurupu filanan ka sabanan o ye al-imma a bɛɛ ka fisa nin yɛrɛ imma kɔni ale wulila ka taa mɔgɔ fɛ ten a seginna ten wala a seginna ten bon wala ka ca mɔgɔ la mɔgɔ minnu i n'a fɔ a kɔrɔkɛ y'a lahiji ale yɛrɛ ŋaniya foyi t'a la a den y'a lahiji a ye occasion dɔ sɔrɔ hiji la a fana wulila ka tugu mɔgɔ nɔfɛ walahi ne y'a ɲɔgɔn ye ne y'a ɲɔgɔn ye Usazu awɔ Usazu ala k'an sutura ala ka ɲɛ san dɔ a mɛnna
a bɛ san 5 6 7 a bɛ sɔn k'o bɔ sisan an ka hiji dɔ sen fɛ an bɛ rahuda kɔnɔ k'o kɛra an ka tɛmɛ o kan mais kuma la surunya na ni tigilamɔgɔ dɛ an bɛ minan sigi la téléphone sonna a bɔra kɛnɛ ma a taara téléphone ci la ani min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o ko ne ma k'a bɛ min téléphone ci la n b'a dɔn n ko ayi ko so min bɛ ka boli k'a b'o résultat de bɔ n ko ne ma faamu subhanallah walahi o ko ten ko so min bɛ boli la dɛ o ye résultat ɲini o ye résultat de ɲini dɔ filɛ a nana a bɛ mɔgɔ cɛla yen a bɛ a nana n ko mon père ko parce que n bɛ kulonkɛ a fɛ n k'a kɛra cogo n k'a don cogo ɲɛna k'ale gosira ne sɔrɔ n k'e bɛ hiji la i bɛ hami ni ye pourquoi ne y'o ye ala walahi lazim ala k'a sutura c'est-à-dire dɔ de y'a bila ka taa quoi a banna a ye occasion sɔrɔ i filɛ ka min fɔ a tɛ kɛ quoi i ma ka diya mɔgɔ cɛla dɛ i b'a mɔgɔ modèle ye a kɔni n'a ko k'a ye wuli a bɛ wuli e bɛ taa sɔrɔ tuma dɔ la n'an ko nin yɔrɔ in na an bɛna kɛ tan a tɛ farifoni t'a la a kɔni b'a kɛ mɔgɔ fɛ ten a tɛna a ɲɛɲini a t'a alabato ɲɛɲini a tɛ ɲininkali kɛ duwawu jumɛn bɛ kalan non ale tɛ foyi mun kan ka fɔ ale kɔni an nana dɔrɔn an ka taa ayiwa Usadu Allahumma ahsin aqibatana an bɛ ala deli mɔgɔ saba fɔlɔ in ala k'an kɛ o saba in ɲɔgɔn fɛ o saba in de fɛ Allahu akbar ka ala deli mɔgɔ saba laban in ala k'an kisi a ma o tuma an ka taa ɲɛfɛ Usa Sayid k'i fɔ halisa an bɛ jamukan min na dɔnnibaaw ka kɛnɛ don k'an balimaw hakili lajigi hiji kunkanko la an bɛ kuma o de kan c'est-à-dire yan'an ka taa hiji la mun na an bɛ taa hiji la an ye kuma kɔ kan mɔgɔw nana ka bɔ hiji la sisan hijidenw mago bɛ bilasirali kɛrɛnkɛrɛnnenw na o bilasiraliw de an sama ka se ni kuma ɲɛbila ninnu ma ni ala sɔnna a ma sɔɔni aw ni anw an na ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ ala tɔ dafa alhamdulilahi rabbil alamin an balima tele ɲɛta filɛbaw an bɛ aw fo halisa k'aw fo ka waleɲuman dɔn k'aw bisimila dɔnnibaw ka kɛnɛ kan bi ani Cheikh Said de bɛ baro sigi la n'ale yɛrɛ bɛ baro sigi la waati bɛ teliya ma kosɛbɛ kosɛbɛ Cheikh Said k'i fo halisa inshallah an bɛ baro la fɛn minnu ka i yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɛ maaw bɛ taa hiji la u bɛ tila ka taa tilayɔrɔ ma 6 o 6 in an ye a ɲɛfɔ sisan an bɛ ala deli saba fɔlɔ min fɔra n'o ye minnu bɛ taa tuubi ni yafa deli kama minnu bɛ taa ala k'u ka duwawu jaabi o kama ani minnu yɛrɛ bɛ taa ka taa farida bin ka bɔ u kan na o kama ala k'a ɲɛ o gurupu la amina ya rabi ko saba bɛ yen ko maa k'i kɔlɔsi o la ala k'an kisi minnu ta ko ye turisi ye ka taa yaala yɔrɔw la dɔrɔn olu ka laɲiniw de minnu ta ko ye yɛrɛ yira ni tɔgɔ ɲini ani minnu bɛ taa jama nɔfɛ ko n t'a la ala k'an kisi ni saba bɛɛ ma dɔgɔnɔkɛ i bɛ se bamanankan na dɛ ko minnu taara jama nɔfɛ de o de ye imaw de ala k'an sutura amina arabe Usazi hiji baaraw senfɛ fɛn caman bɛ kɛ ani ni mɔgɔw seginna ka bɔ hiji la fɛnɛ caman bɛ yen i tɛ dɔ fɔ an ye Usazu hiji la n'an tagala baara ninnu kɛcogo la a baaraw fana baara belebeleba 5 jate o de bɛ an ɲɛ ye kosɛbɛ a fɔlɔ an ma deli baara min na fiyewu o ye taama min filɛ nin ye alabato don quoi Allahu akbar o de la e b'a ye hiji duwawu la e bɛ hiji duwawu kɛ Allahumma ij'alhu hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran voilà o la e b'a fɔ ne bɛna sɛgɛn min kɛ nin ye ala e ka a baraji di ne ma Allahu akbar n ka sɛgɛn e kɛ n ka hiji minɛ hiji ɲuman n bɛna sɛgɛn min kɛ n bɛna taama minnu kɛ a kɛ baraji ye wa ala nin ka kɛ sababu ye n ka jinimu ka yafa wa zanban magfuran o la sisan o bolofara min filɛ nin ye dan t'a la mais 6 ye a la belebeleba ye tawafu wayi o tɛ taa taama kɔ dɛ safa ni maruwa arafa jɔli a ma fɔ arafa ko sigili dɛ ayiwa arafa jɔli Muzdalifa fɔlɔla mɔgɔ tun bɛ senna taama de kɛ ka taa Muzdalifa sili ɲɛnguwan wallahi o b'a la dɛ a n'a turuni o tuma na sa ka taga aramu jamarati la o ye tile fɔlɔ ye tile 3 bɛ ɲini fana i bɛ aramu jamarati ye a bɛɛ ye taama ye kosɛbɛ ala nin taama qualité min filɛ nin alabato don hijiden caman de t'o faamu sa'ayu in alabato don wallahi o kɔfɛ hiji yɛrɛ ni o ye zikuru de ye
Allahu akbar. hiji ni yɛrɛ o ye li ikamati zikiri e bɛ nin taama in bɛɛ la Awɔ. min bɛ senkɔrɔ Kosɛbɛ. o ye zikuru ye Zikiru ye. zikuru fana an y'a fɔ ten naani dɔrɔn de don caman tɛ dɛ Caman tɛ. min ka nɔgɔn n'a bɛɛ ye o de ka girin n'a bɛɛ ye o de jala ne ye quoi Min ka nɔgɔn n'a bɛɛ ye. zikuru min ka nɔgɔn n'a bɛɛ ye Awɔ. wa o de ka girin hiji la n'a bɛɛ ye O jumɛn? Astaghfirullah. Astaghfirullah. Allahu. kafiru kun bɛ tawafu kɛ u bɛ gufurana dɔrɔn de fɔ Gufran. gufurana u kanankolon musow kanankolon kun bɛ tawafu kɛ gufurana jo turulen jo 300 ni kɔ bɛ yen safa sanfɛ kulu bɛ yen fɛnkɛ jo bɛ yen mariwa kulu jo de bɛ yen mais o bɛ nin bɛɛ kɛ Gufran. ala ko aw ka gufurana in kɔsɔn Allahu. y'aw to yen Allahu akbar. aw kɔni gufurana in dɛ n b'aw to yen kɔsɔn ka fara a ka tiɲɛni kan wala subhanallah zikuru labɛn min ka nɔgɔn n'a bɛɛ o ye astaghfirullah wa ale de ka nɔgɔn wa ale de ka guri filanan o ye la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fo tuma dɔ la ko arafa zikuru sabanan o ye subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar dɔ bɛ la hawla wala quwwata fara naaninan o ye ka salatu ala nabi Allahumma salli wa sallim ala al-habib e bɛ Ibrahim fara kan bari sabu yɔrɔ ye nɔ ye Ibrahima nɔ don dɛ yani Ibrahim tɔgɔ bɛ salatu min salatu Ibrahimiya aya mina sisan hijiden caman de bɛ perdre nin de la bari sabu tawafu bɛ kɛ ni nin kan ninnu ye safa ni maruwa taama bɛ kɛ ni nin kan ninnu ye arafa jɔli bɛ kɛ ni nin kan ninnu ye musdalifa bɛ kɛ ni nin kan ninnu ye an bɛ taa setana bɔnyɔrɔ la ni nin kan ninnu ye labɛyika furancɛ bɛ ale la bari sabu umura labɛyika ni alikaba y'a jɔra hiji labɛyika ni setana bon fɔlɔ kɛ selidon a jɔra mais nin naani tɛ jɔ la Allahu akbar o tɛ fila ye sabanan o de ye duwawu ye naaninan o ye seli ye salat a salat an y'i la nɛgɛ a fɔra i ye ko madina seli ko ba kelen bɛ d'i ma farida kelen ba kelen bɛ d'i ma ne ye farida kelen kɛ madina kira ka misiri la farida ba kelen don misiri tɔw la mais min fɛn wɛrɛ b'an kunkolo la o jumɛn ko tile 40 farida 40 o bɛ fɔ n'o b'an kunkolo la o kɔrɔ farida 40 takbiratul ihram ma taa k'i dan babakɔ yan ala bɛ bara'atu 2 sɛbɛn ye Allahu akbar bara'atu minan nifaq wa bara'atu minan nar farida 40 alimamu ka lagubaru ma fɔ e kɔ ala b'i lajɛya fɛn fila ma i tɛ nafigi ye nafigiya bɛ ban nafigiya kɛlɛla o ye koba ye koyi la ilaha illallah asbahta min ahlil iman o kɔrɔ ye limaniya jɔn yɛrɛ e de ye o ye tiɲɛtigi a filanan ala b'i kisi tasuma ma mɔgɔ mana farida 40 sɔrɔ alimamu kɔfɛ takbiratu ihram min da c'est à dire alimamu bɛ don seli la ni Allahu akbar fɔ min o bɛɛ kɛra k'e to a kɔfɛ farida 40 ka tugu ɲɔgɔn na o tɛ wa o de don o farida 40 bon sisan o farida 40 ko in o dulolen tɛ madina damana o kosɛbɛ mais ni e sera k'o kɛ madina i ye koba kɛ koyi an la mɔgɔw bɛ girin a kan ye farida kana ye fɔlɔ tile 8 jate bɔ ye o de o Allahu akbar tile 8 o jate bɔ ye ni de farida 40 ye bon an nana maka k'o farida 100,000 ye n'o bɛ bɛn san 56 farida dilen ma i ye caman kɛ koyi a farida kelen maka misalala ni mɔgɔ min fajiri seli maka fajiri kelen dɔrɔn a bɛ i n'a fɔ ni mɔgɔ min b'a fɛ k'o tigi ka baraji ɲɔgɔn sɔrɔ fo a ka san 56 kɛ i bɛ ka fajiri seli jama la jama Allahu akbar farida kelen farida 100,000 ye o farida 100,000 bɛ bɛn san 56 farida dilen ma inna lillahi wa inna ilaihi rajiun a laban o ye al-asaju n'a bɛ fɔ ma hadiya n'a bolofara sɔnni kosɛbɛ sarakati bɔ dɔw ye wajibi n'i ka hiji ni fiɲɛ donna a bɛ fɔ k'i ka sarakati bɔ n'i ka wajibu dɔ bununa i bolo a bɛ fɔ k'i ka sarakati bɔ ni fiɲɛni dɔ donna i ka hiji la a bɛ k'a fɔ i yɛrɛ i ka dɔw kɛ i yɛrɛ hadiyu tatawu bɛ yen kira ye ɲaamɛ 100 de di Ustaz
kuma bil misal yattadih al maqal sando ne tara maka abattoir la yoro ni magan dugo naka jan kosebe ntara yidenw ka saga san usal kabakolo de ne jɔlen ɲɛna dɔ nana garabali la quoi c'est à dire olu ka garabali ni abattoir bɛ ɲɔgɔn na dɔ nana jɔ ka saga feerela ɲɛ ko kɛmɛrɛ asfi hada c'est à dire u kɛn bɛ ka sansarɛ min fara ɲɔgɔn kan joli b'a kɔnɔ wala girasi quoi kunkolo joli b'a kɔnɔ a ko saga kunkolo joli saga den joli de bɛ nin kɔnɔ quoi cɛ y'a la dun dɔ tun b'a kɛmɛ kɔnɔ nka hakili t'a la joli lo min y'a wasiya da yan saga kɛmɛ dɔɔni de kun don a ko cɛ bɛ k'a feere joli cɛ ye prix fɔ a ko a ma k'a ka yɛrɛ 50 bɔ a la cɛ ko ala barakatillah ok a ko cɛ ko ok isbahuwa wasjal afuqara makka a y'a ka carte da la dɔrɔn a tɛmɛna a tɔ ma k'ale ɲɛna quoi a tagala kɛmɛ nin kɔ ne jɔlen mɔgɔ ma lakale tɛ ne jɔlen ɲɛna saga kɛmɛ nin kɔ a y'a san a ko cɛ ma fɔ a y'a ladon fagali la a y'a tilan fantanw ni ɲɔgɔn cɛ a banna a tagala a y'a kɔ mais ne ni min tun ye ɲɔgɔn fɛ tellement ne kabara n k'a ta subi a ko k'a y'a san min bolo walahi k'o fana tɛ kelen feere a la parce que u b'a fɔ de k'a sannen don Allahu akbar ne ɲɛ danaya awɔ bon hiji baara belebeleba arabuw kun y'a fɔ awɔ aja'altum siqayat al-hajj wa imarat al-masjid al-haram a y'o kunna da ko depuis Ibrahim tile la hijidenw ladonni u bɛ fɛn min di barajiba de b'a la Makakaw nana fɔ ko ko aw ni mɔgɔ tɔ tɛ kelen ye an baraji bɛɛ ye anw ta ye ala ko limanatigi b'aw ɲɛ koyi هذه أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد كمن آمن بالله واليوم الآخر هيدا أو ما كان أي لما أبي فولا لمن أبي لمن هذه إذن نانتقل هجلا أو أم ببارا بلي بلي منوكه سجن من بالا وبالا أم بذكروا منك ويا بلي بلي ويا نية أم بدعوا منك ويا دوي وكفى أم بسلي منوكه نية سلي بولو فرا منو o ye belebele ala de Allahu akbar o kɔfɛ al-saju al-aju wa saju ye hadaya de c'est-à-dire hijiden bɛ se ka saga san k'a faga ten ala kama makakaw ye mais hadiya in ale bolofaraw ka ca dɔw ye wajibu ye kosɛbɛ i n'a fɔ an ka tamatu ninnu ɲɔgɔn kosɛbɛ dɔw ye i b'a k'i yɛrɛ ye dɔw ye i filila ka kungo kɔnɔfɛnw faga kosɛbɛ jazawu soyidi bɛ yen fidiyatul aza bɛ yen i filila k'i kunkolo datugu walima i y'i ka fɛnkɛ kosɛbɛ ayiwa bisimila kana gindo boyi ala k'an sutura awa di an tɛ faga kana gindo boyi dɛ sisan an tɛ faga nin na an bɛ tɛmɛ nin kan o bɛ to tan nin o bɛ to ten ala k'an sutura ala k'an sutura an ka taa ɲɛfɛ ala k'an sutura tayi Allahu akbar an ka taa ɲɛfɛ donc idan mais mɔgɔ kɔni ɲɛ bɛ min bɛ ye yɛrɛ dɛ n'o ye zikuru ni ala deli a saraka bon dɛ mais seli ta ye automatique de hali n'i ma concentré seli sera a bɛ taa misiri la seli sera a bɛ taa misiri la i kɔni aya mɔgɔ VIP minnu bɛ to ka sunɔgɔ o tori la a k'u ɲɛna dɛ n'u ma taa seli misiri la fɛnba taara k'u to dɛ Allahu akbar fɛnba taara barisa a laɲini dɔ ye a ye o seli jama seli yɛrɛ kana to ka taa k'i to ayiwa an ka taa Usa Sayid k'i fo halisa ɲɛta filɛ halisa an b'aw ladɔn hiji kɔfɛ an bɛ baro sigi de la Mali hijidenw ka ca Ala barika la o hijiden kelen o kelen mago bɛ ladilikanw na ni hiji tɛmɛna o de y'an bila an ka nin baro ninnu kɛ kuma ɲɛbila hali sisan Ustaz hijidenw bɛ segin ni mun ye Ustaz Tolo hijidenw bɛ segin ni fɛn fila est-ce que o ma dɔgɔ kojugu a bɛ sɔn ka kɛ belebele la dɛ a bɛ sɔn ka kɛ dɔ ɲɛna ko ni fɛn fila dɔrɔn o ye saraba ye o la sa fɛn fila in a mɛn ka ɲɛ dɛ bisimila bi anna sahifatahu khaliyatun min as-sayyi'ati Allahu akbar sani bi anna sahifatahu mamlu'atun bil hasanati ayi ni fila b'a bɔ wallahi a fila b'a bɔ ayi ni b'a bɔ oui ni b'a bɔ ni fila b'a bɔ Allahu akbar awɔ hijiden bɛ segin ni fɛn fila ye hijidenw bɛ segin ni fɛn fila ye a bila i kunkolo la da a la hadisaw caman de y'a jira kira ka kumakan caman de b'a la nin ko fila kɛra e ye a fɔlɔ hali n'i ye san 100 de balo tiɲɛni de la sa da la k'a fɔ ko
a bɛɛ jurumu yafara sa hijiden segintɔ k'a a bɛ segin ni minɛn fɔlɔ min minɛn dɔ de lankolon don jurumu foyi t'a ka dossier la raja min hajjihi kɛ yawmi ala sa kɛ yawmi bon ni kiyasu ye jumɛn la ilaha ni sumani ye mun ye ko n'i ye hiji kɛ ko e ka mɔgɔ min bangebaa y'a wolo don min na dɛ foyi t'a la foyi si tɛ jurumu foyi t'a tigi la jurumu foyi t'a tigi la la hawla wala cɛ n'a waritigiw cɛ fɛlɛ ɲini ka taa koyi ustaz fɛlɛ ɲini ka taa wallahi ni wari bɛ mɔgɔ mun ta hiji ni wari bɛ kun wallahi ta hiji la a taga koyi la ilaha khaliyatun mina sayyi'at foyi tɛ ka juguman foyi tɛ ka gafe kɔnɔ bilen tiɲɛ Allahu akbar filanan o de ye o baara ɲuman bɛ sɛbɛn gafe min kɔnɔ e ka o gafe in awɔ a falen tɛ a falen de bɛ na te wa kita ne Allahu akbar ustazu c'est que ala bato kelen n'u y'a baraji fɔ n'u ye tawafu baraji fɔ u bɛ suma ka d'i ma senparada seli dun dama fɔla 100 na mais tawafu baraji bɛ suma ka d'i ma senparada ni mɔgɔ jama sɔsɔlen i bɛ heure 2 kɛ tawafu la jɔn de b'o baraji da dɔn la hawla wala quwwata illa billah rahmaka ya rab e ka arafa jɔli jɔn de bɛ se ka donc idan filanan kɔni Allahumma lakal hamd an k'a fɔ k'a fɔ ko e ka bon nin fɛn fila e segila ni nin fɛn fila ye hijiden bɛ segin ni fɛnba fila de ye jurumu bɛɛ yafara baraji camanba fila bolo ustaz wallahi tiɲɛ don parce que i bɛna n bɛna f'i ye mun na hijiden bɛna jamana kɔnɔ waati min na i b'a sɔrɔ ale yɛrɛ fɛgɛyalen de bɛ na quoi a lafiyalen wallahi lafiyalen bɛ na dusukun lafiyalen bɛ na a nisɔndiyalen bɛ na foyi minnu b'a tɔɔrɔ a caman bɛ yen o bɛ tɛmɛ a ɲɛna ani danganiya dɔ bɛ na 100% ani danganiya dɔ bɛ na maa bɔnna min ye hiji se sɔrɔ k'i ba ka taa ustazu kalifabugu yɔrɔ la an ka agence musulman d'Afrique awɔ o ye cɛkɔrɔba dɔ lahiji kolokani côté la Allahu akbar cɛkɔrɔba in ye mɔgɔ ɲumanba a ka janaja de fɛ an sɔrɔla k'a dɔn ne taara a ka janaja la Allahu akbar a t'a dɔn o y'a sɔrɔ ne tun bɛ agence musulman a ye sogoba dɔ de san ne natɔ dɔrɔn a ko ne ka dugawu kɛ ni ala kɔni n'ala y'ale ka hiji minɛ ale t'a fɛ ka segin ka na Mali la a ka to yen n ko karamɔgɔ cɛkɔrɔba a tɛ fɔ ten sa ala ka hiji minɛ a mana mɔgɔ ɲuman ye a b'a fɔ a ye dugawu kɛ a ye dugawu kɛ ale kana n'ale ka hiji minɛna fɛn fila don n'ale kɔni segila ka na a tɛ sigi dugu kɔnɔ a bɛ taa sigi Kongo kɔnɔ awɔ cɛkɔrɔba in taara hiji bɛɛ kɛ ka ban mina tile 3 sigi dɛ fitiri masurunya na a tora a bɛ a ka kɔlɔsi munumunu na dɔrɔn a sigilen taara lahara inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la ilaha illallah muhammadur rasulullah karamɔgɔkɛ nin cɛkɔrɔba in ka kibaruya nana agence musulman d'Afrique Abdul Karim Dakhan ani Bakar nu Kulubali u ye ne kun bɛ a la ne kun b'a jamana o don ne kun y'a wajulikɛla ye n'i ye jama ye cɛ in yɛrɛ de mɔgɔ ɲuman ye minɛ inna lillahi wa inna ilayhi raji'un sisan nin na sisan gafe juguman bɛɛ banna baraji farala a ma bon muhammadur rasulullah juguman wɛrɛ ma sɛbɛn ninnu kɔni ala ka laban ɲuman kɛ wallahi misi ko dɔrɔn de fɔ sa misalaw bɛ koyi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ala k'an kunnaja allahumma kolokanikaw dɔw tulo bɛ se ka don an na kosɛbɛ o bɛ dɔ fara seereya kan n ma wuli fɛn min nin kuma in lakale mɔgɔ ye cɛ in yɛrɛ i m'a f'i ɲɛna ko depuis an taatɔ an ka a yɛrɛ tun bɛ ala deliw de an taatɔ ŋaniyaw tɛ kelen o i ye ŋaniya min kɛ nin taala kama de fa innama likulli mri'in ma nawa bon sisan an ka taa ɲɛfɛ an ka taa ɲɛfɛ la ilaha illallah muhammadur rasulullah ayiwa sisan ala ka laban ɲuman amina ya rabbi amina ya rabbi amina ya rabbi Sheikh Saïd an bɛ taa mun bɛ hiji yɛrɛ kɔfɛ mun bɛ hiji kɔfɛ e segila ni fɛn fila min ye dɛ o de bɛ hiji kɔfɛ minɛnba fila min n'a nana kelen kɔnɔna la foyi tɛ yen kelen kɔnɔna falen o bɛ hiji kɔfɛ yali e bɛna biki finman belebeleba dɔ de ta
page propre jɛman ye awɔ i bɛna juguman wɛrɛ de sɛbɛn a la de wa ala k'an kisi walima a jɛlen bi to f'i ka sa wa filanan ɲumanba min nana ni i b'i sen kɛ ka i b'a bon de wa walima i bɛna dɔ fara a kan i bɛ taa n'a ye lahara ayiwa nin de y'a ye nin de y'a ye dɛ sisan o de la Uzazu Tolo cɛkɔrɔba ɲɛmanɔgɔ aw ka hakɛ to quoi cɛkɔrɔba min ye cogo tɛ mɔgɔ ɲɛfa dɛsɛlen ninnu awɔ est ce que an t'u olu ka hiji fɛ ka tɛmɛ Uzazu i bɛna kuma yɛrɛ de fɔ nin an t'u ka hiji fɛ ka tɛmɛ kanbele a caman bɛ yen cɛkɔrɔba ninnu caman bɛ yen Uzazu bɛ taa hiji kɛ ka na yani u bɔra jurumu na u tɛ don a la tuguni u tɛ don a la tugun wa u seginna ni ɲuman min ye u b'u débrouiller ka dɔ de kɛ sisan ka dɔ fara a kan u bɛ taa lahara n'a dafalen an ka groupe jeunes awɔ jeunes sa olu kɔni cɛkɔrɔba kɔni ni ne depuis formation wagati la ni ye cɛkɔrɔba min ye ni taama ka gɛlɛn mais ne bi jɔrɔ cɛ a y'a lajɛ a ye badalu kɛ cɛkɔrɔba dɔw ye koyi a ye badalu k'u ye bon o la sisan i seginna ni fɛn min ye yalisa page jɛman in juguman kana sɛbɛn a la ani ɲuman in dɔ de ka fara a la kana bɔ i ko saba tanga i ma bɔ ko saba la ko saba kɛ i ka ko saba ye ka to yen awɔ Usaza min bɛ ye ka to yen an ka daminɛ o la min ka ye ka to yen awɔ a fɔlɔ saba i yɔrɔ jan o la pewu n'i bɔra hiji la kana sɔn ka ye o la fiyewu fɛn saba bisimila a fɔlɔ fɔlɔ awɔ al-khawfu min muhbitatil a'mali tuma bɛɛ i ka to jɔrɔ la jɔrɔ min b'a to i ka baara ɲuman ninnu bɛɛ bɛ ben teliyala fana fɛn saba b'i ka baara ɲuman ben filanikafoya b'i ka baara ɲuman ben kabairu b'i ka baara ɲuman ben hadamadenw tɔɲɔni b'i ka baara ɲuman ben Allahu akbar maa tɔɲɔ mɔgɔ ka kɛ muflis hadisul muflis k'i nana ni nin ye i nana ni nin mais i ye muflis ye o ye fɔlɔ ye kosɛbɛ ayiwa i bisimila a filanan awɔ saddu madakhilu shaitan saddu madakhilu shaitan shaitana bɛ don ni sira mun ye hadamaden wala saddu madakhilu shaitan o de bon o fana ye bonda jan ye shaitana bɛ na mɔgɔ ma diɲɛ masiri a bɛ na e ma yɛrɛ bonya a bɛ na e ma mɔgɔ tɔɲɔ a bɛ na e ma hali nafolo a bɛ na e ma fɛlɛ barisa i ye shaitana bon min kɛ kana ɲinɛ a kɔrɔ kɔ dɛ tile saba tile naani i bɛ shaitana bon na tile naani mais n'i nana wala Umaru Dunbiya ne ye tɔnɔ sɔrɔ a ka dɔriso la dɛ Allahu akbar tuma min na ale ko k'a kɛra mɔgɔ ɲɛna k'u bɛ taa shaitana bonnen de shaitana jɔlen de bon i bɛ ka shaitana bon i bɛ ka ladegeli de ka taa jɔlen yɛrɛ bon idan filanan cɛ siran min saddu madakhil shaitan kana shaitana bondasi dayɛlɛ sabali ka k'i taa n'a ye yafa ka k'i taa n'a ye yɛrɛ bonya ninnu to yen mɔgɔw juguya hasidiya tɔɲɔni nin bɛɛ haramu nafolo darakili bon shaitana bɛ don i la sira o sira fɛ a siraw bɛɛ u b'a fɔ ko shaitana fana ayiwa bon a bɛ sira saba de kɛ k'an fili sira saba a bɛ kafiri fili ni diɲɛ ye la uzayyinanna lahum fil ardi kafiri a bɛ diɲɛ de jɔ a ɲɛ kɔrɔ k'a fili mais maa min dalen bɛ ala la silamɛ ta o ye la aqudanna lahum siratakal mustaqima i tɛ tɛmɛ ka taa seli yɔrɔ la i tɛ sarakati bɔ n'a dɛsɛla e la o la a kɛ wagati i ka kɛ ni yɛrɛ jira ye i ka kɛ ni kunfinya ye n'a dɛsɛla e la o la a kɛlen kɔfɛ a minɛnen kɔfɛ a b'i bila ko to a b'a dɔ la k'i ka baara bon an bɛ siran hijidenw ɲɛ o la Allahu akbar a sabanan limaniya in a bɛ jidi a bɛ nagasi fɛn bɛ limaniya nagasi nin ye i kɔlɔsi a la dɛ i jɛɲɔgɔn b'i ka limaniya nagasi min tɛ ala mɔgɔ ye teri dɔw i barokɛɲɔgɔn b'i ka limaniya nagasi min tɛ ala ko dɔ ye e bɔra hiji la i b'u dɔn e b'olu dɔn olu ka jɛɲɔgɔnya o b'i dusukun o b'i ka limaniya jigi ka jigi i bɛ yɛrɛ sɔrɔ zéro la la ilaha illallah o tuma na ni saba wɛrɛ kan ka kɔlɔsi nin na kana gɛrɛ ninnu na i kɔlɔsi nin na
saba min kan ka kɛ hijira saba min ka kan ka kɛ o fɔlɔ fɔlɔ Awɔ. a dawamu ala ta'ati dume ta'atu la sɔgɔmadala wiridi kana tila i la Awɔ. wuladala wiridi kana tila i la astaghfirullah fɔli kana Kana tila i tila i la la. sufɛ nafila seli kana tila i la walaha nu jamala seli nu dawamu dawamu Ala ta'ati. dawamu ala ta'ati kelen o de ye ɲinina i fɛ o de ye a lagurimanba ye Kosɛbɛ. laji mɔgɔ k'i ye walaha seli la laji mɔgɔ k'i ye misiri la laji i ka kɔlɔsi bolo i bɛ kɛ wiridi kɛ laji i bɛ kuranna kalan de la Awɔ, awɔ. laji wala a dawamu mais laji kana kɛ tɔgɔ gansan ye baara ta kɔfɛ non filanan a filanan Awɔ. o de ye laji i ka kɛ kuduwa ye dɛ exemplaire walahi laji i ka kɛ exemple ye dɛ u bɛ to ka kuma dɔ fɔ a kana jɔ e la dɛ i y'a dɔn o b'a fɔ alimamutɔ o kuma in ye di e ala i tɔ u kana don i tulo la fiyewu ni u ye fɔ dɔrɔn o kɔrɔ i ye fɛn dɔ kɛ ala i man ka kɛ min ye alaji ma kan ka kɛ aja man ka min kɛ e filɛ k'o de kɛ e ajatɔ e alajitɔ e min bɔra eji la usadu dɛ Awɔ. an ka jamana in na laji fɔlɔw Awɔ. u jigila dugu o dugu la u ye dugu yɛlɛma u kelen ka sɔrɔ u ma kalan kelenw ma kalan ana o exemple baden de bɛ togodaw la laji fɔlɔw nana dɔrɔn dugu kɛra u ka ladegelimɔgɔ ye wallahi bɛɛ b'u ladege mana i ka kɛ an takuna kuduwa an takuna kuduwa a laban waati cogoya a laban wagati cogo la kasɔrɔ i ka kɛ da'iya ilallah la ilaha illallah bari sabu Allahu akbar. n'i bɛ to ka mɔgɔw yamaru Awɔ. ko fini ko don i bɛ to fini ko la Awɔ. i tɛgɛ bɛ se ka I tɛgɛ sa bɛ jɛ. ka sɔrɔ i ka laɲini tɛ e ka laɲini ye fini de koli o de ka jɛ Awɔ. mais fini kotɔ e yɛrɛ tɛgɛ bɛ voilà jɛ bon ni laji ye tuma bɛɛ a bɛ mɔgɔw yamaru a ye nin to yen a ye na nin kɛ dabila. a ye nin dabila o de ye laji ɲuman ye layi yɛrɛ bɛna kɛ o a t'a fɔ tɔw k'a kɛ ale ala ka hinɛ an na Allahumma ala ka hinɛ an na Allahumma ala ka amin. yafa an ma Allahumma amin. ayiwa e ka nɛgɛjuru sigi e ka wagati tigi bi kɛ a bolo kɔrɔ ko waati sera ko an y'a bɛɛ dun ka ban dɛ Allahu akbar bisimila Musa Sayidu wallahi a ye faamuya Ayiwa, sɔrɔ inshallah. b'a jigin a hijiden kelen o kelen n'o ye nin walanda lamɛn Naam. a bɛ somɔgɔ sama bɔ Inshallah, inshallah. an b'a jigiya k'a fɔ ni kuma ninnu lamɛnnen kɔ ni baara kɛra n'a ye Naam. an ka gafe minnu bɛ yen n'o fara ɲuman na an na dɔ bɛ fara a kan ni ala sɔnna min ye juguman ye an seko damayira la o ka an tɛ jɔ juguman sɛbɛn a la an bɛ Alahu taala deli ala ka hijiw kɛ hiji minɛ amina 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 ala ka hijiw kɛ hiji minɛ Amina ala ya ka Rabbi. hijiw kɛ hiji minɛ Amina ya Rabbi. fili minnu ye hijikɛlaw sɔrɔ a kɔnɔ ala ka ala ka yafa bɛɛ yafa an ma ma amina ka ala deli san wɛrɛ ta ala k'a dɔn an garisɛgɛ la. amina ya rabi amina ya maa rabi o maa ŋaniya b'i la ka taa hiji la ala ka sira nɔgɔya ala ka baaraw bɛɛ nɔgɔya Amina, ala ka amina, sababu ɲumanw kɛ amina amina an bɛ dugawu kɛ aw ye Awa. i ni ce ni baraji ka dugawu kɛ mali alimami bɛɛ ye inshallah surtout minnu bɛ hijidenw ɲɛma a kɛra ten u bɛ baara kɛ la aw fo aw ni ce aw ni baraji ayiwa, ka Ala foli sɔnna. kɛrɛnkɛrɛn ka di agence tigi bɛɛ ma amina agence tigi ma bɔ agence tigi la Ni Ala bɛɛ sɔnna. lajɛlen ka laɲini ye kelen de ye an b'o de jigiya Awɔ, na. ka Alahu taala deli ala ka hɛrɛ k'a n'u ye Amina ya ka Rabbi. foli kɛ jamana yɛrɛ ye a n'a Amina, ɲɛmɔgɔw amina. ka ala deli ala ka jamana sɔn basigi Amina, la. amina, Hijidenw amina. bɛ dugawu minnu kɛ jamana Ala ye, ka bɛɛ minɛ. jaabi jamana ye. ala ka bɛɛ jaabi jamana ye ala ka hɛrɛ k'a ni yɛrɛ Amina, amina, fa amina. jazakumullahu kulla khairin wa barakallahu fikum ni ce ni baraji an balimaw ni tun ye Sheikh Sayidi ye an bɛ y'a fo ka wale ɲuman dɔn inshallah n'a sɔrɔ k'a fɔ an bɛ bɔ kuma in na bi an bɛ bɔ n'ale ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnnenw ye ka sɔrɔ ka walanda datugu inshallah bisimila اللهم اجعل بلادنا خير البلاد اللهم واجعلها آمنة مطمئنة إلى يوم التناد اللهم واحفظنا آمين. بما تحفظ به عبادك الصالحين آمين، يا آمين. حي يا قيوم برحمتك نستغيث آمين، فأصلح آمين. لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين آمين، آمين. على كنا نبسجي آمين، على كنا آمين. نبسجي آمين، آمين. جمعنا نيمو على كل دم اللهم ودم بو آمين. على كل دم آمين يا ودم ربي. بو على كل دم آمين، آمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله